n'i ka juru bɛ mɔgɔ la i ka juru bɛ mɔgɔ la mɛ a bannen don k'a sara n terikɛ i bɛ misi gere ɲini misi gere i b'a ɲini i ɲɛ bɛ nin kɛlima fila in na fa amu wasɔmu fa amu wasɔmu i bɛ nin sɛbɛn papiye jɛman kan i bɛ fa amu mimu kɔnɔ bonya i bɛ jurunantigi tɔgɔ don o kɔnɔ wasɔmu i b'o mimu fɛnɛ kɔnɔ bonya i bɛ jurunantigi tɔgɔ don o kɔnɔ ani ka haju i ye kuma faamuya i bɛ sɔrɔ ka ntigiɲɛ bɔgɔ ɲini i b'o caman kɛ misi gere kɔnɔ i ye nin sɛbɛn papiye jɛman min kan i b'o papiye jɛman fɛnɛ kurukuru i b'a sɔɔri ka don misi gere kɔnɔ i bɛ sɔrɔ ka mananin ta i bɛ misi gere in datugu n'a ye k'a da siri n'a ye n terikɛ e ka taa kungo kɔnɔ yɔrɔ dɔ la dɔrɔn i ka dingɛ senni ka misi gere in sɔɔri ka don yen ka bɔgɔ k'a da la i y'a faamu i ka segin ka na e ka t'i ka jurunantigi nɔfɛ bilahi n ka na ala la n'a b'a bolo a b'a bɔ a b'a d'i ma siga foyi t'a la a t'i yɛlɛma n'i ye nin kɛ maa o maa la n'i ka juru b'a tigi la a tɛ se ka sigi a tɛ se ka jɔ f'a k'i ka juru ɲini k'a sara i y'a faamuya n terikɛ a ye nin kɔrɔbɔ maa caman de bɛ yen u ka juru bi mɔgɔw la u ye ko bɛɛ kɛ u ma se k'u ka wari sɔrɔ e ka taa nin kɔrɔbɔ sini bɛɛ i bɛna jaabi di garibukɛ ma n ye nin d'i ma ala kama a ye nin di dɛsɛbaatɔw ma minnu kamana gannen don mɛ u ka juru bi maa gɛrɛ la a tigi bannen don k'u ka juru sara a y'a d'u ma garibukɛ ye nin di aw ma kado don i y'a faamuya o tuma na n'i y'a partager mɔgɔ dɔ ka kɛ c'est-à-dire e ka kɛ sababu ye dɔ ka nin ta k'a yɛrɛ dɛmɛ n'a ye wallahi ala b'o baraji di i yɛrɛ ma ala ka an bɛɛ lajɛlen nafa n'a barika ye o kɔfɛ c'est-à-dire ninnu ye ala ka kuranɛw de ye anw ti foyi di jɔnw ma ni ala tɔgɔ jɛlenw tɛ nɔgɔ ti minnu na anw b'o de di ala ka jɔnw ma ne delila k'a f'i ye maa o maa diɲɛ kɔnɔ ni e bɛ fɛ ka nafolo yɛrɛ yɛrɛ sɔrɔ kun fa ya kunu na karabali la n terikɛ kuranɛ yɛrɛ yɛrɛ de b'a kɛ bilahi sura dɔ bɛ kuranɛ kɔnɔ n y'a f'i ye n bɛ segin a kan suratul waqi'a ka nafolo baara kɛ kun fa ya kunu ala ka sɔn ka nafolo d'i ma suratul waqi'a de b'a kɛ a kɔrɔbɔ a saraka ye sɛ jɛman den 3 de ye mɛ ale baara an b'a kɛ mɔgɔw ye 30,000 mɛ n'a ka di ye i ka wari kilancɛ 15,000 sara n'i ka sɛ sɔngɔ 1,800 i bɛ jamana o jamana i bɛ dugu o dugu i bɛ quartier o quartier iza wakati baara bɛ se ka kɛ k'i to i sigiyɔrɔ la i dan ye k'i ka wari kilancɛ n'i ka sɛ sɔngɔ ci i b'i tɔgɔ ni ba tɔgɔ d'a ma an bɛ baara kɛ an ka téléphone numéro o ye +223 72 24 02 98 o y'an ka téléphone numéro de ye n terikɛ e ye kɔrɔ boli ka tilebi boli ka dɛsɛ e ma ɲɛ foyi sɔrɔ i ka gɛlɛya la e kana iza wakati kɔrɔbɔba minnu y'a kɛ bilahi u b'a sariya i y'a faamu ni kangoma o ti nɔrɔ dɔnkili la gansan diɲɛnatigɛ fɛn bɛɛ sababu de ye ɲɛnamaya yɛrɛ sigilen don sababu kan wallahi dugu jɛ ani tile bin cɛ adamaden kan ka boli ka sababu ɲini de e ma ye bamananw b'a fɔ ko ni boli ma ban bolo fifa ti ban n terikɛ maa caman y'i ka wari minɛ k'a dun nkalon kan namara kan u tɛ se foyi la mɛ e kana konate ka iza wakati kɔrɔbɔ i bɛna dɔn ko tiɲɛna dalilu bɛ yen a ma ban anw ti maa nɛgɛ an ti maa janfa nkalontigɛla de cayalen don o de ye maa ɲumanw tɔgɔ tiɲɛ namaratɔ de cayalen don mori zo kalabanci de cayalen don o de ye maa ɲumanw tɔgɔ tiɲɛ bi n'o tɛ e bɛ min dɔn dan o ma dɔrɔn e bɛ se min na o kɛ mɔgɔw ye i tɛ se min na i sen m'o la o kuma ma ban nin fɛnɛ bɛ se min na o k'o kɛ a tɛ se min na k'a sen m'o la kuma ma ban wa mɛ e ko i bɛ s'a bɛɛ la k'e b'a bɛɛ kɛ e bɛ s'a bɛɛ la e b'a bɛɛ fɔ n'i m'i farati i bɛ wari dun dɛ lahara o kɔlɔlɔ ka jugu ala k'an bɛ sababa ma garibukɛ bɛ jɔ nin yɔrɔ in na ni maa min y'a ta ka baara kɛ n'a ye ala ka barika don a la hakɛto b'a ka sɔli ala rasul